Nege kanya wolonvla o temenani sangata ani wolonvla ye anw ka kumaso kɔnɔ foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ di Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no anw na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. Renouveau matin ni o ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye nin ye a kɛnɛ sigilen ye aw ye bi tɛnɛndonya in na décembre kalo tile 20 san 2021 solika wuli kɛbagaw ni an sigira nin kɛnɛ in kan aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔ kan walima Mali kɔnɔ aw fɛn o fɛn de bɛ solika wuli sabati walasa ka se ka bɛn ni jɛmukan in heure ye an bɛ aw fo aw minnu sera ka baarayɔrɔ la walima minnu bɛ so kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ sira la ka taga u ka baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ ka an lamɛn sira fɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u ka taga dɔɔni o yɔrɔ la an bɛ radio Renouveau lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen no anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page an bɛ abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ k'i bisimila bi décembre kalo tile 20 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli belebeleba ta ka di olu fɛnɛ ma sabula u fɛnɛ bɛ soli ka wuli de sabati don o don min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ma fila bɛ yan nɔ Amadou El Konare ka fara ne yɛrɛ kan Amadou i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomata bi ye tɛnɛ bi dɔgɔkun daminɛ ye kosɛbɛ tumala ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ami bisimila hɛrɛ kɛ bɛɛ ni hɛrɛ min bɛ di kan an ta ci ani tɔ ta ye sabula ngelew b'a fɔ te charity begins at home b'a fɔ ko maa ti den dɔ k'a kɔ don i yɛrɛ ma ni ala bɛ an sɔn bi tile kɔnɔ e ni ne a ma min den ma ko ɲɔgɔnna 2 di ne ma walima 2 ma den ma ka 4 di ne ma o fana ye fɛn min bi tile jan kosɛbɛ i ti cogo a laban kana na don ba ɲɛngo ka ko hukumu kɔnɔ a bɛ di a kɛra fama ye tabarikala komi Faransi ko kɛlɛ baara ye Risi ko yɛrɛ fana jɛnsirige 4 b'an kɔ Wagner ko la kuma an y'a kanu sa an bɛ fɛ k'an tɛgɛ di Magankaw de ma min ye arabu ye kuma an kun taara o taama na waasa ni Wura Salman ni Ibn Sheikh Mohammed a n'olu dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye waasa Mali ko ma kɛ dangan min na Faransi ko bila sira sɔrɔ Wagner ko tɛ tiɲɛ sɔrɔ a ma kɛ a di arabu ma la dɔn na sɔrɔ a ko la shukran ini ko i bɛ se ko caman na ni y'an don kan ye an bɛ don kibaruyaw kɔnɔ siga t'a la o la bi jɛmukan bɛna tali kɛ fɛn minnu kan anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye bi tɛnɛ décembre kalo tile 20 Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale tun ma kɔnɔlen don Bamako yan nɔ nka kunnafoni labanw kɛra minnu ye a yirala k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Faransi jamanakuntigi la Emmanuel Macron ko ale kɔni ka nali ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ o la yalima Macron ka Mali nali ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a kun ye jumɛnw ye ani fɛnɛ yalima ko nimisa jumɛn de kan ka ye anw n'a ka kɛɲɛ ni Macron ka ni nali ye an ka jamana kɔnɔ ni o min bɔra a dɔgɔkɔrɔ o ye anw ka sɔgɔmada in na décryptage babu ye Isa Kabasi Dibi ye ale bɛ hakilina miiri kɛ o ko kan Ousmane Almoudou ka bɔ école karamɔgɔw ka lafasatɔn kɔnɔna na anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ale bolo ka se k'a lase école karamɔgɔw olu tɔgɔ la fɛn bɛ tali kɛ Basaro Haidara la ka bɔ Amapula ale ye anw ka bidon baara ɲɔgɔn welenen a bɛna hakilinata di an ma Macron ka Mali nali min bɔra a dɔgɔkɔrɔ ale hakilinata ye min ye o kan a bɛna o di ka fara o kan kunnafoni caman wɛrɛ bɛ nin kunnafoniya ninnu kɛrɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ taa ni ka segin kibaruyaw di Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni o bɛ ale bolo sɔgɔmada in na a bɛna o di kanubaga jamakulu ma i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama an bɛ ka don nɛnɛ wagatiw la fɛn bɛ tali kɛ coronavirus bana la ko ale kɔni bɛ ka ye ka caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la tuguni Dr Sidibe Jɛnɛba Diallo bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye o kan Alexis Kalambiri bɛ bisimila jɛmukan in kɔnɔna la bi an ko min b'a ko Alexis ma sɔn kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi ka fara anw ka don fɔli duma ale kan wagati bolo dacogo an bɛ baaraw daminɛ sisan ni ale ye. Wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ sankolo o bɛna jɛya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka Ɲoro marabolo kɔnɔna la ka fara Kayi ka Nara Tombouctou ani Tawudeni ko nɔgɔ bɛ da kaba la olu fɛ yen nɔ fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mais a fiɲɛ fanga kɔni o tɛna bonya kosɛbɛ i n'a fɔ ladala ko la Mali kɔrɔnfɛ marabolo ka fara camancɛ marabolo kan ko bi tilega in na gɔngɔnbilon o bɛ kɛ sababu ye olu ka yɔrɔ janfilɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 na gɛlɛya o bɛna don o yɔrɔ
jan filɛli na ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye o la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw ni olu cogoya ye kayikaw olu ta bɛ jɔ 36 la kulikoro olu ta bɛ kɛ 34 ye sikaso olu ta bɛ jigin ka na digiri 33 la segukaw olu ta bɛ kɛ 34 ye mopti olu ta bɛ kɛ 33 ye tɔnbɔkutu olu ta bɛ jigin ka na 32 la gawokaw olu ta bɛ kɛ 31 ye kidal olu ta bɛ jigin ka na digiri 28 na bi menakakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 30 ye tawudeni olu ta bɛ kɛ 28 ye Buguni ani Kucala olu ta bɛ jɔ digiri 34 na Kitakaw olu ta bɛ kɛ 35 ye Nyorokaw olu fana ta bɛ kɛ 35 ye Nara olu ta bɛ jɔ 34 na Tuwanzan olu ta bɛ kɛ 32 ye San marabolo kɔnɔna la ka fara Baɲangara kan bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 33 ye Joyilakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛ na jɛya Fonɛnɛ fiɲɛ o bɛ na ci bi tile journée kɔnɔna la fiɲɛ min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi yɔrɔjan filɛliko nasiratigɛ fɛ ko gɛlɛya dɔɔni bɛna don ala ka sababuya kɛ gɔngɔn ci yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔko la bi tilega in na tile bɔta hakɛya Bamako district kɔnɔna la o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 49 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 10 ye ni wagati boloda cogo bi tɛnɛ sɔgɔma ka di aw ma i n'a fɔ ladalako la a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn ko ala ka bi tɛnɛ tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ni kɔni ye kunnafoni kɛnɛ de dayɛlɛlen ye aw ye Amadu El Konare ale bɛna aw bisimila dɔn kibaru ale kɛnɛ kan. Sanga 25 bɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ studio Bamidaw kɔnɔna la Amadu ne bɛ sira di ma tabarikala an bɛ sira minɛ ka sira fana bila ni lamɛnbaa jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ maa ka ca maa milieu caman ye dugu jɛ o jɛ minnu bɛ yen ni télé lajɛli kɔni magan b'o la walima ni télé lasɔrɔli ka gɛlɛ olu bi u ka radio bila Renouveau FM na ani walima dugu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ka radio sow fana b'u sɔgɔ an na olu ka dugumaw bɛ an sɔrɔ olu sababu la minnu yɛrɛ bɛ yen n'u b'u ka télé kɔrɔ minnu yɛrɛ b'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi sɔgɔmada in na bi ye ntɛnɛn ye min ye ka dɔn k'a fɔ décembre kalo ye tile 20 sɔrɔ min ye tile 9 bɔyanko walima tile 10 an na a ɲɔgɔn kunkolo waasi daminɛ tun k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye 31 ɲinanama maaw k'u cogo dɔn n'o tɛ bolo fɛn tɛ bolo min n'i ko k'i b'o tunɔmi i laban n'o bolo kari kuma k'a ɲini bɛɛ fɛ doni minnu bɛ da maaw k'u ka se ɲinan doniw da cogo la n'o tɛ a ma ɲɛ laban bɛ sɔn ka bɔ a dɔrɔn a y'aw bisimila saga kɛra 26 ye mɛnjurukaw fɛ olu ka limamu n'o ye karamɔgɔ Bakari Kulubali n'a ka denbaya olu bɛ k'an lamɛn kibaruyaw la bakurubaw bɛna tali kɛ narakaw fɛ yen kan kɔni ladenw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ a kan kɔni lakanako bɛ ka kɛ tarafata ni ye nin waati in na sabula juguw kɔni bɛ nako fila bɔyanko bɔ k'u bɛna dangaru la k'u bolo biri kan in dalanga an ka cɛdenw ka wulikajɔ b'a la ka kɛ sababu ye ka tatugu jugu la o kuma ni wale dɔ kɛra alamisa don an ka nara gire kan kɔnɔna la u tun b'a fɛ ka bingani kɛ nka ko dajara Mali fintigilakaw la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Emmanuel Macron a ma na kun jumɛn na kun minnu sara k'a fɔ n'u k'a ma source officielle nka kun wɛrɛw bɛ yen mun ye source officieuse ye n'o y'a dugu jukɔrɔtaw ye minnu yɛrɛ la olu tun tɛ kunkɔrɔtaba ye Macron ma i n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan fana min bɛ tali kɛ CEDEAO farafinna woroduguyanfan ka keleyatɔ jɛkuluba ka sɔrɔna don ba Goodluck Ebele Jonathan a bɛna an ka Mali la yan nɔ sini yɛrɛ an kɔrɔ kalo tile 21 ko a bɛ kana ci k'a dɔ kɔni lase CEDEAO maaw cɔ a la mais bɛna fɔ an ye tun an bɛna sigi k'o makɔnɔ sini ni Ala sɔnna an ka bi kibaruyaw la daɲɛ kumabaw n'an dulomaw ye ninnu ye an bɛna misali dɔw don minnu nɔ ni ka kunnafoni cɛkala cɛ ka da o sanfɛ walasa u ka kunnafoni suma sɔrɔ yan de ye Renouveau so belebeleba ye k'a daminɛ a télévision a n'a sɛbɛnni kɛ gafe ka taa se min ya radio so ma nin bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka aw kunnafoni nasira bɛɛ lajɛlen na a y'aw bisimila aw Tafili Ture ale ni k'a dɔn k'a fɔ Batoma Kane boso bamana olu b'an bolo kɔrɔ bi walasa aw ka se k'an ka kumakanw nasɔrɔ
kibaruya be damine ni nara ye anya 14 to mi metalike ni wati ni na ikado awa jugu koni bingali chugo ya yelemale anga jamana kono ni mame hakili bala wati temena apmeke 4 du matin dononga sida kene fuluka wati ibaye ko jugu marfatiku bina bali anga finitigla ka dale na ujabala la cheni fanga tunga bokusebe kabi wati mina Amadou Toumani Touré ka fanga bi before kana se ibe katle konna ma o nyonya na kusebe ibaye so ma jona walma du klafe obuna bi anga chedon dale kan o kara sababu yo watu la obitani marma fe chamanye obitasuma do malika daga chamana ngani wati nunu na iraka fo kele fere se ko falele do ina fo jati mina uni kibaru ya bela jele bala ka ira chugo mina amasoro la ka fo mamunu be ni olu be faga kuna bi o olu ye finitigila kawye kele mumbe ni atumike ka adam na suradasi ya adim seni moyro no ye chedenya soldat ya kana se caporal ya foka se officier mo kaske officier supérieur ye bi fon fe mekele ko la ira ka fo fangatigi kura obi chama ndo ala okara sababu ye jati chama nga sigu ka se ka kele fere bulu fale ni wati nununa o jati chama ya ira ka fo o no bala ka ye kusebe amasorola ka fo hali jugu tumi balika bimike anga chedonga ukadaga ukonna la o si o dablale nga mi metalike mugu jugu do la unye kunya adam neni ofana ni cliff line o mi yere fana ko yemi nga gelen ko sebe kata marfa dugu frodo ikado tamasiraula nga jate munu be ni wati na maoma be ni oluye lakana do mawiya ni siriat kila mauna no oluye hakili falenge o bela jele sirialu dika ira ka fami wati mine ko sisa bingali sugu koni sebe korofalele do ni yesumanya ke wati utemenu ni sisana o naraka ufo luka jabalambe kambe no egire kando yi jugu koni ube wulika job bela jelela wasa utege bise ga daw kan chugo mina o ka laduna ka fo alamsado unana karaw ke yenka unana soro femi me unye unu te flanye o kara sababu ye ka duru do fiano ka dan yere ni uyere ye kuma nga chedo muku nono bo halibini akabi ama soro la ka fo ni ye nara mara laje kene langolo nga chanko sebe ni bora kata fore wagadu kono fo kata se nara ni murtani ni nyanche o yoro nuna ibaye ka fo kene langolo fanga ka bo mununa bamanjibi cholo ke kasoro amaye wa rezo ko gele afana me ayoro chama na munu na wulika jo kanga sabati wala sala kana fere bolo bi se ka jiro ja manyonya ko sabati cho ya mina ni yoro ko fo ta nununa o akoni kera kungorota baye yinno Idrissa Diallo alebi nyefoli do kanye akoka ngalame chia wale do ko baraka gire kan segere mali surasu kara sawawi ni ma o mar mun kumbe ala musa temene ina fo fintigila ka o kan ni wa so ba fo chukuni ne man marfa julu do ko bolo ba fa na be mali surasu ka ni bazika nga ule ma usoro wera ne mun saraka dangare ula ina fo chef d'état major de l'armée o ba fo chukura mona ni yoro min ko fo len flene ambawla dona ka fo o sama bamagati wale o de amba ayrola akina jirna avril kala kala mo kile tamale ni anga surasi mata nyangole olude fala kaken jadi su pabina wale dole kanishi jire kama ale flame na rasarkila ayro ni malini mortani danche manjam kusebe ni bamagati wale kabano unana kabo wagadu modila o min kembe sanchama bamagati ure ndagaro ye ukule mudula fokata se mugu pikokuma unana kana binana walota kanyeshi kama wemo do geni fokata ni doye akara wati nuna mali surasuli wulenda kanyeshi franci pangu tuguma ukademe do o demi no bo kosobe alamsat meleta kumana ke ashanflana de ye nimbo mbacha wala yin kasekata kanyeshi kanima nga o maseka saraso tabarikala nambora ya antu ya fosista dani no ko Fransika ka masake Emmanuel Macron ale tunganga na malila ya no nga ko masega ke sababa ye amasoro la ka fo komiseni chama ba jukoronga kibaro ya mimbora ka DJ mama okoni ye ka fo ko coronavirus bana walanga tali donga dibidibi ko chama rebe ko nunu jukoro no dobe talike Emmanuel Macron yere fana tumba fe tama inga ke kechego mina ni o make anga jamana fama nyemo oluka hamina sabula ni koko
ibina ma ka so atigi be fe ki bismillah cogo mina ne ikoko ibe jago ya bismillah li kado nyini iyere ye fana kira samali do ye mina bela jele yito yorola Emmanuel kan nalila tuma fa ka ke masake min be ni fe min gade eye kana ke ya bina oke ani na cogo min kada ya kana ke oke cogo la kiwariya do ya ira ka fo ma ke anga jamana finitikila ka fe koye ni koko ikabo wali ika jamana kan kana mali jamana nyema ya so e Bamako ya kaka jamana nyema bise ka bismillah cogo mina o ga ki to franci ki biti tun gawo kasoro ima teme anwa jamana famo fe o ye fenye mini ma chama ya ka fo ko onye jigene ndo kusebe o ka farao ka fana Emmanuel Macron hakilina munumbe no ye babu ya tuma fe kana hakili fale ke mununga fana o ayira ka fo awa ma kele tese ka fedo dandige ka soro fanfla ma jeni ay français jamana ye minga la hakika uni ya model bela jelebe abulo o ko mali yere fana ye jamana minga hakika bela jelebe abulo kuma ni jamana nyema dobina kaka o jamana nyema flaw ka be ka fo amina kuma ni nganga ma kelenga fo mefe katani mala au ka jamana kono kasoro jamana fama ma o dangana ya di ko ni bela jele ye ko ye munu ye ika do tama individu ko ye afarauka Emmanuel Macron ere ka kalata do kumbole do Franci jamana ka minuna ni Emmanuel Macron fe mi se ka to aka sebaya soro o abo wuli ka jon nuna era ka fo bela jele kunya obe tama nunu korona o bakuru baw do ye nunu ye menye Isaka ba sidiwe jamuka labana leba nedo ajijugoro ji tawla ka di awma ladriya kono nya fofana CEDEAO ni oye farafina urdugan vaka keleato lu koniye uwakulu do Goodluck Ebele Jonathan o minye Nigeria jamana nyama koroye shini alebina Bamako ya no ina fo kiwari au foli chiko ya mina o abetalike kabi malika ni ngole akura damne na ibeka ka fanga bilika se bima o dana ya dara alede ka kaseka ke sorna Dubai malik kunyeula o kama wati ni wati abetama buluda ni talifo bichimi na bochi o nga iraka fo kosele yoro mina ni nyenwe te akote kaseka famya uni nyanje kosebe sabula CEDEAO mauye ikado ka baka chama ta ka bola foka nyakilita kanyesi anwa jamana nyema doma aboro la fana kalo kletani flat meneni December kalo otunya kanu ka fo bina ikado awa nyagli bado fana ta no bina kek dengrene kanyesi anga jamana ma onga wulika jo ani chesiru fanga yana kusebe amasorola ka fo mali mami miseka jero mi famunu ye jamana di nyumonye be ijo rola o kokera jurdunye o chika jembe ikado Goodluck Jonathan bulu CEDEAO jamana famo twala kana fo mali jamana kuntigiye o jabu bina do sinini alama bashige sabula Goodluck makono ledu Bamako mununa ani jamana kuntigi Asimi Goita ubina nyanye chika mi maka bulu anana wo boro daile jamana fama ale nyekoro ala mana shini faranshi ka ni min boro ko la no lase awma ladriya ale konna la kuma fanta tumota kibaria kunfolo amolu blaya folo oui yani wati kanta antige masabula konna kusate shoboda do ndafe ni maka sunyamo bisabula bi journée de paix aywa iya fatu comme na kera otogola parce que ga folim bela jelente kele ni vraiment c'est mo tissé et comme d'habitude kuma menjola toga foto ambela jelema jogo chacun dans son 18 do ki waru ta ko follow up metaliken na Amadou Kifo ika baraka to nyumana sisa ameta ka flake fanfe Sori Ibrahim Diallo amala je ni ansira ka nyola soro bi tenen soroma amana ke Bamako sigida kele muna o sirabaw bi la hala jume konnana na tan nga sigin yere be chogo yamina o yorola ka fara anazer ka blasirali konka on ni ke kala fitiki putoman kani ala jeni sodi gala bon sabati lenu